Salam alaikum, an balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barika da balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila Filu chercheur. Ma se ka video kɛ bi bɛɛ mɔgɔw bɛ ka wele k'an ɲininka wagati yɛrɛ n'a a taabolo don. Wagati ko ka ca dɔɔni mais d'ici demain tout rentrer là dans l'ordre. An bɛ an ka chef kɛ fo chaque fois mais gara Ala y'a sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi. Chef kɛ ka numéro o ye 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Cheick Lassana Kanɛ, belebele dalen bɛ Segu. N'i y'a ye halisa Mali b'a sen kan Cheick Lassana Kanɛ ninnu ɲɔgɔnna caman ka dugawu. Lassana Kanɛ ka se Buye Ayidara, Ousmane Chérif Madani Ayidara, ka se Sufi Bilal ninnu, Segu karamɔgɔw n'a dɔnnibagaw, jɛnɛ karamɔgɔ, Mali fantan naani bɛɛ karamɔgɔw n'u dɔnnibagaw, Mali b'olu ka dugawu bolo, ka an kɔrɔkɛ Segu Tunkara gloire victoire, ka Ala ye bokum ka o fana fo. Donc an ye bɛ mɔgɔw kɔrɔtɔlen don, bɛɛ kɔrɔtɔlen don. Donc an b'a fɔ ministre ye Sadio Kamara, ne kɔni t'a dɔn malidenw kɔrɔtɔlen don min na, mais n'a ma bɔ ka kuma an fɛ tellement que nisɔndiya dɔ bɛ malidenw na, an kɔni an t'a dɔn min bɛ yen, mais nisɔndiya min bɛ malidenw na, malidenw bɛɛ kɔrɔtɔlen ka se degré min ma, est ce que malidenw bɛna se ka mɛn kɔnɔli kɔnɔna la, est ce que malidenw bɛna se ka mɛn kɔnɔli kɔnɔna la, c'est à dire bɛɛ kɔrɔtɔlen don, bɛɛ nisɔndiyalen don. Donc an bɛ fɛ bientôt Sadio Kamara ka bɔ ka dɔ fɔ an ye, parce que maliden bɛɛ sɔnnen don transition bɛɛ ye, wa u sɔnnen don u ka ministre de la défense ye, wa an dalen don u la, wa an bɛ u kɔ. Donc an kɔni bɛ min dɔn, wallahi tulonkɛ tɛna kɛ Mali la tuguni, tulonkɛ tɛna kɛ Mali la tuguni. Mali bɛ bonya, Ala kama tɛ yɛrɛ Mali bɛ bonya quoi, an bɛ bonya Ala kama tɛ Mali bɛ bonya. Ne ye miiri 2012 Mali région tombera cogo min na, en espace de 3 jours Mali région bɛɛ tombera 2012. 2013 djihadistes kɛlen k'a fɔ k'u bɛ attaque kɛ Kɔna ni Jabali kan, u kɛlen ka Kɔna attaquer ka Jabali attaquer. Malidenw n'a hakili bɛ a la, wallahi i b'a fɔ ko su koɲɛ de kɛra Bamako, tellement que a digira an na, tellement que an jigi tigɛ, an kamana gana. O de kɛra sababu ye an taara an yɛrɛ ci Faransi tɛgɛ, o de kɛra sababu ye an taara an yɛrɛ ci Faransi tɛgɛ. Faransi taara kabako sugu bɛɛ d'an kan, u nana ka na nɛgɛ, ka na opération Serval la, ka djihadiste damadɔni faga ka n'u sigi an ka jamana kɔnɔ k'u ban k'u tɛ taa, ka tila ka marifa di djihadistes ma. Ni minɛn tun bɛ an bolo Kɔna tun tɛ bin, ni minɛn tun b'an bolo Jabali tun tɛ bin, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ minɛn, duguma minɛn o bɛ an ka mɔgɔw bolo, mais n'i ka sanfɛla n'o contrôle t'i bolo, jamana o jamana n'i ka sanfɛla contrôle t'i bolo, a bil'i kunna ko c'est à dire ko rébellion bɛ kulonkɛ k'i la, terroriste bɛ kulonkɛ k'i la, fɛn bɛ kulonkɛ k'i la min tɛ nin si ye quoi. Aw bɛ se k'a faamu cogo jumɛn na Mali la, combien de temps on n'a pas d'armée de l'air? Kabiri démocratie fanga nana, armée de l'air digne de ce nom tɛ an bolo. Migi t'an bolo, hélicoptère de combat t'an bolo, mais aw bɛ fɛ an ka armée ka kɛlɛw gagner cogo jumɛn na? O de la nin transition in an tɛ u sara sɔrɔ bi, an t'u sara sɔrɔ sini, ka sababu kɛ nin transition in de nana ka mɔnɛ bɔ an na. Ne yɛrɛ ka da la ko maliyɛn bɛ se ka avion san, ka avion kura san, kɔrɔlen pɛntirilen tɛ dɛ, a kɛra nin transition in de la. Aw m'a ye terroristes an ka fɛn jumɛn de y'u dabali ban? O y'an ka avion ye. Kɛlɛ binna Mali armée kan cogo cogo, 20 minutes 30 minutes o y'a mɛnlen ba, sinon ni kɛlɛ binna Mali armée kan, Mali fantan naani bɛɛ 15 minutes i b'a sɔrɔ avion sera yen. Kɛlɛ mana bin Mali armée kan 15 minutes a mɛnlen 30 minutes i b'a sɔrɔ Mali avion sera. Aw ni Ala cɛ, n'an kun ye nin sɔrɔ 2014, an kun ka nin sɔrɔ 2012, est ce que Mali kun bɛ bin? Est ce que Mali kun bɛ firi? Donc an b'an profiter nin de fɛ, mɔnɛ o mɔnɛ donna an na, mɔnɛ bɔ ka bɔ an na a fili, mɔnɛ de ka bɔ an na a fili. An tɛ dɔwɛrɛ ɲini nin transition in, an bɛ baara kelen de ɲini u fɛ, c'est à dire u kana ni sécurité ni lakana ye dɔrɔn. Hali ni Mali wari bɛɛ, an ka wari n'a bɛɛ bɛ bɛn armement de ma, u ka don a la.
anga balo na bébé armement ne mo ka douana mingara 2012 il faut pas quand on va ka c'est 2012 où il y a humilié trop ni mira sen na iba fonga caché et c'est vrai 2012 Mali humiliera ni be mo chama précédé anga konoli ga anga to anga armée ko ni armée e kuma min fo ambe baraka ni oye on mba don sinon je pense qu'encore que c'est pour tungara depuis New York ay nouvelle do fo ay domaine yano chebu mobile fane de la ka boka nouvelle do fo Mali don o mado awla donc a bla okuna en tout cas il y a des surprises donc on a anti comment anti bla armée mais c'est comme min fo awye monnaie de tedo en 2012 min karana be tabla ateke Mali la tukuni wa ateke Mali la tukuni est-ce que vous voyez min kara 2012 ateke na tukuni ka région bimbi 2012 ka kona attaque fo jadi su ba fo kolu bena seli Bamako avion te ambolo partenaire min nana ka ba ndeme abe fala français kuma Mali situation kalama bila côté français kuma nga situation kalama depuis 2012 pourquoi service de renseignement pourquoi avion au beka terroriste quoi mouvement perçu ani quoi Mali armée ni terroriste karla nyona wakati na janvier là aba kalama français kuma la amason a intervenir a poli ko fanga accord signé anna le chelala fo Mali ka yira ka fo kale bena Mali dugukolo kan akisa ko kanga dugukolo na folo la ore la France ka soro ka intervenir au kofre Mali armée mawakili à chaque fois n'a pas français ka appui aérien demandé à chaque fois n'a français ka appui aérien demandé on va faut que météo te doré on va ira ko kabano ko chwa mai ko samena ou bien finya ba do be ka ci avion ti tanga sarasu demain donc anga sarasu ou beto couverture aérienne tout là ou beto ta do mi me ke sans fela là ou beto ta do 5-10 km mi menale nebe awu ni nga français bara minga pourquoi français ma ni nebe awu ni nga esi ya famu pourquoi français ma ni ka avion di Malima pourquoi français ma ni ka radar di Malima pourquoi français ma ni ka blindé di Malima ni be question doye anka nga ni ka question mun poser ka ujabi do mais mi fo ko Sadio Camara ko Mali don ko korotole no nere te ka sunogo kuno ni bi ne te ka sunogo tellement ngeen sigile me information ñini la me fedron parce qu'il y a fam Mali dem bebe ka mi meri ko nouvelle da anglo ka am peri ni so jalendo angona sigilendo ka kuna fonu kono umna kuna fonu mi nda manta do mais ne kon ma do ñina 22 septembre ça restera dans l'histoire ça restera dans les annales ne be mindron plus jamais klonge mingera Mali la kuna dafa flala Mali ye humilié limke Mali sarasu ye humilié limke atena dafa flala ka sababu ke politicien yanga armée firi anunga ka sababu ke yu banga mina yini ngatanga armée ma yanga armée warmin dira ko ka do équipement militaire la chamayo o nganam ambe justice fo ni justice willa o do kama ambe ufo donc ayra ya encore que se kutungara o nouvelle do fo et encore que se kutungara o nouvelle do fo bu mabel fana de la nouvelle do fo donc aya wakil latike ma do ngoni ndale mbala ministre mangu na Sadio Camara ndale mbala ka twin ebe avion à réaction mangame Mali sangolo la avion à réaction ebodu mangame ibe avion supersonique ka Sadio Camara toi ibe avion supersonique mangame Mali sangolo la abado avion hypersonique non abu mangandwa olu mangame gari olu mangame ketene sari ibe mangame wakati mna wa soro temena yoro la ema me quoi avion hypersonique c'est-à-dire à vitesse ka boni son ibe son me wakati mna est-ce qu'il y a famu ibe son me wakati mna e wa soro avion kala ka barala est-ce qu'il y a famu mais c'est quand même fois aérien ye kabri gouvernement nana asimi ko ita shogal ko kala maiga Sadio Camara iba ye kafo ye Mali doté d'abord M171 là au M171 bébé a don olu hélicoptère polyvalent ni obseka tie pisabata obseka SDA famu duguma mo ka appui fait duma obuto sanfela la ka muti obseka ta sarasi tie pisabaka obla teranga
o tɛmɛlen kɔ MI35 nana MI24P olu ye hélicoptère d'attaque ye olu tɛ transport kɛ u nalen don kɛlɛ dɔrɔn de kama i m'a ye Mura attaque la hélicoptère MI35 ni MI24P cɛ a ye fa don terroriste la a ye fa don terroriste la terroriste taara k'u bɛ t'u ka renfort wele ka na i b'a dɔn an ka hélicoptère yɛlɛnna ka taa fo kabanɔgɔ niveau dɔ la altitude dɔ la u dogolen don renfort natɔ non i b'a dɔn ka a ye renfort kɛ baji de ye quoi a y'u daji de a ye mugu wuli renfort kan est-ce que i y'a faamu en quelques minutes a ye renfort ka ko bɛɛ ban donc a k'a dɔn k'a fɔ Mali kɛlɛ tɛ se ka kɛ sans l'appui aérien est-ce que vous voyez donc n bɛ min fɔ aw ye bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi wa a y'a bila u kunna Mali tɛ se ka déstabiliser transition in tɛ se ka déstabiliser bi transition in tɛ se ka déstabiliser sini cɛ o cɛ ko k'i bɛ Mali transition déstabiliser i bɛna malidenw jɔlen sɔrɔ Mali bɛ baara la an ka autorités bɛ baara la n'i y'a ye an bɛ ka se ka musaka caman bila Mali armée ka bolo kan wallahi ka sababu kɛ Choguel ani Assimi u sɔnna ka gouvernement ka musaka réduit u sɔnna ka gouvernement ka dépense réduit u sɔnna ka gouvernement ka train de vie réduit k'a bɛɛ bila k'a di armée ma olu ye sɔn min kɛ ka gouvernement ka train de vie réduit dɛ minɛn caman bɛ ka san ni o wari fana donc an ka to an ka armée kɔ an ka da an ka armée la an ka da an ka cɛdenw na en même temps an ka cɛw yɛrɛ motivation ni détermination min b'u la kabako don terroristes mana an ka force spéciale mankan mɛn u t'a dɔn u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Assimi ka unité ka se brigade rouge ma les commandos parachutistes ka se Forzat ma est-ce que i y'a faamu ka se garde nationale ma ka se gendarmerie ma ka se policiers ma ka se sapeur pompiers ma mɔgɔ tɛ min dɔn sapeur pompiers bɛɛ bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sapeur pompiers bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u déployelen don troupes nɔfɛ donc fɛn bɛ kɛ dɔrɔn e m'a ye an ka blessé caman tɛ sa n'i y'a ye an ka blessé caman tɛ sa sapeur pompiers kan ka fo kɛlɛ bilennen k'u to kɛlɛ cɛ la est-ce que i y'a faamu ni mɔgɔ minnu tombera mɔgɔ minnu mana blessé i b'a ye k'a fɔ sapeur pompiers bɛna blessé u ta k'u évacuer hélicoptère la k'u don hélicoptère la ka na n'u ye Bamakɔ ou bien ka taa n'u ye Sévaré sapeur pompiers kan ka fo o tɛmɛlen kɔ a ye génie militaire fo cɛ mɔgɔ ninnu ye mine caman don an ka dugu jukɔrɔla la mine bɛ kɛlɛ tiɲɛ mine b'a to blindé a tɛ se ka progresser génie militaire fɛnɛ olu de bɛ mine bɔ i b'a dɔn mɔgɔ min bɛ mine bɔ fɛn min kan ka exploser ni mɔgɔw ye mɔgɔ min b'o bɔ o tigi ka vie fɛnɛ bɛ danger de la diɲɛ don o don donc génie militaire fɛnɛ kan ka fo génie militaire fɛnɛ bɛ baara la donc armée composante bɛɛ de bɛ baara la policiers n bɛna kabako dɔ fɔ a ye Mali policiers a y'u fo dɛ je vais vous faire une révélation kunun ne bɔra est-ce que vous voyez mariage an ka mɔgɔ dɔ ka mariage diinɛ tun bɛ yen an bɔtɔ o la ne ye policiers ye u bɛ ka contrôle ni fouille kɛ i b'a dɔn ka fɔ b'u ka baara dɔn surtout yɔrɔ a b'a kalama an bɛ insécurité min kɔnɔna la suspect si man ka négliger wallahi ne ye policiers ye i b'a kalama mɔgɔ mɔgɔ bɛ tɛmɛ u b'u sen na u bɛ bɛɛ fouiller hali mɔgɔ dɔw i b'u ye a bɛ k'i kɔnɔ ko fatɔw don o hakili man ɲi tu sais que u b'u bɛɛ fouiller k'u ka minɛn dayɛlɛ k'a lajɛ fɛn jugu b'a la wa fɛn jugu t'a la parce que an bɛ wagati min na terroristes bɛ se k'u yɛrɛ kɛ fatɔ ye ka don mɔgɔw cɛ la mais ne yɛrɛ ɲɛ y'an ka force de sécurité ye i b'a kalama k'a fɔ u bɛ ka fouille kɛ hali fatɔw ka minɛnw pasan fɛn fɛn bɛ tɛmɛ u bɛ ka bɛɛ fouiller sakiw bɛ ka fouiller aw da a ka hakili latigɛ attentat ma kuma ala ta kɔfɛ mais n dalen b'a la attentat bɛ dɔgɔya Mali la parce que policiers bɛ ka rigueur min kɛ i yɛlɛntɔ pont kan mobili bɛɛ bɛ fouiller i jigintɔ mobili bɛɛ bɛ fouiller donc nin bɛ mɔgɔ hakili sigi c'est très rassurant o b'a yira foyi tɛ ka to hasard la wa i b'a mɛn ko yɔrɔ fɛn fɛn yɔrɔ dangereux bi a bɛɛ bɛ ka mɔmɔ Bamakɔ la alentour la wa Mali région ninnu bɛɛ la c'est-à-dire autorités tɛ ka kulonkɛ sécurité la dɛ o de la ni américains ko k'olu ka ressortissants ko k'u ka minɛn cɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la n bɛ min fɔ a ye a y'a bila u kunna u bɛ k'a dabɔ ka an ja siran hali ni information b'u bolo o ka kɛ tiɲɛ mais n bɛ min fɔ a ye an ka autorités ye moyen min déployer est-ce que ye moyen min déployer policiers bɛ ka baara min kɛ intérieur la ani an ka radar ninnu bɛ ka renseignement minnu di a y'a bila u kunna
akacha ala fe atanta risque ka dogo mali konna la nta fo ngate ke ni o fo me galon de mais ma foi atanta risque ani attaque risque aka dogo parce que il va y mouvement de beka ke contrôle de beka ke donc beki akliski beki jikisi angana panique o beka d'abord paniquer de kama o be fa nga paniquer est-ce que vous voyez o be fa nga paniquer mais mo shi kana paniquer be akliski lenga kito iko ngumira na mode akana bangata wa demuni ga woro la ga kungo ga woro la ga sukula pour sauver la sécurité ka armée be la sécurité ke sapeur pompier chez les militaires force spéciale nous berbe ka barake quoi on est de mana mali militaire où il ça tellement ngene ne so jale ni segene al ne gar sigenga do armée la no wakati mu konna la quoi ni segene wa fo nga sigenga do armée konna la ame wakati na ba ne do na armée konna la sa parce que événement c'est tellement extraordinaire, tellement qu'il y a armée canon là, tellement qu'il y a armée négative là quoi. Il va faut qu'on y couvre nous en Afrique quoi. Wallahi moi je suis partant. Les armées au cap tana et terrain en ta reportage quand on a visite à rendre troupeau et wallahi ne perle no kata. Perle no kata chau et terrain en ta folie blue là. Nene nyona chama buma belo seku tumara ana nyona chama bebulu c'est-à-dire armée yana fierté nanga satisfaction ana fierté ana satisfaction anga ngoko na armée do ni ay tongo do nebe courage sur ka vidéo ke avec mo gono ki be sara ite sara faso kanu famba bora armée be ka résultat mindama gouvernement be ka paraminge shogel ni asmi be ka paraminge Sadio Camara no be ka paraminge wallahi ya famba bora ne quoi afamba boraine non mais avec yana ala sona malidon mais awbla donc Sadio Camara malidon ber korotole no be kon be faka kuma do mais est-ce ya fam be kon be faka kuma do mais kabo idaro la ame wakati mu konna la malidem be sigile no be ni sojale no be faka fendo kon mais o kulola puis Malidou Mouka armée fait Malidou Mouka armée bien romolo voilà victoire et gloire fama donc vive l'armée, je vous remercie, merci beaucoup.